Kare minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kare jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra anw ka kare o hukumu kɔnɔna na kare ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli ayiwa kuran tun y'an bila min ye kuranko ye nin waati in na a ma nɔgɔn wala ye an bɛ taa min ye CMSS ale kɔnɔna na CMSS directeur n'o ye Isaka Kone ale ye wulikajɔ kɛ sa a ka direction ba n'o ale yɛrɛ bɛ baara kɛ ACI kɔnɔna na o wo misɛn n'o wo kumaw ka don olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na baarakɛlaw bɛ dabolo min na k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ o kɔfɛ sa u ka bolofara minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la directeur général yɛrɛ ka bolofara minnu bɛ yen 3 a taara ka taa i ɲɛda olu ka sotibakaw fɛ yen o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye u ka bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigida fɔlɔ sigida filanan kɔnɔna na Bamakɔ yan a taara ka t'olu fana lajɛ waleya in kɛko tun ye mun ye CMSS directeur fɛ n'o ye Isaka Kone maaw bɛ baara kɛ cogo di degun jumɛnw bɛ yen baarakɛlaw yɛrɛ an'u yɛrɛ ka ta ɲɔgɔn da directement la min ye bolofara ninnu kɔnɔna na taama in senfɛ fana maaw fana ye ɲɛfɔli kɛ a ye baara kɛcogo la ani degun minnu b'u kan nin waati na n'u yɛrɛ ka yɔrɔ kɛcogo bɛɛ lajɛlen a y'a bɛɛ lajɛlen lajɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye u bɛ fɛn minnu kɛrɛnkɛrɛnnen la sa n'o o y'u ka papiyew ye n'o ye retraités ka papiyew sɛbɛnw ye minnu bɛ baara tile kɔnɔna na sa ko k'a lajɛ olu dɔw kɔni k'olu ma b'olu la kosɛbɛ sabula olu baaraw olu banna waleya in fana senfɛ fana min ye directeur ye a ye ɲɛfɔli k'u yɛrɛ sa fɛɛrɛ kura min yɛrɛ sigilen don ani baara kan ka taa subahana mansinw kan cogo min na k'olu fana ɲɛfɔ u ɲɛna nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye mun ye sabula min ye maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati la n'o ye retraités ye u ka musaka sarali bɛ se ka teliya cogo min na n'u ka sɛbɛn minnu ye maakɔrɔw ye olu ka sɛbɛn bɛ se ka larawuli cogoya min na baara kana sumaya min ye olu maaw ye n'o ye maakɔrɔw ye olu bɛ se cogo min na k'u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ale sɔrɔ Mali kɔnɔna na jaro bɔra dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni sira kan min ye Buguni sira ye sa k'a daminɛ Sidoba ka na Keleya fanfɛla la a yira k'a fɔ min ye bingalikɛlaw ni sen ta tɛ Bamanansi jɛkulu ye bingalikɛla dɔw kɔni taara sira da maaw ye ntɛnɛn tɛmɛnen kibaruya in kɔni minnu na kosɛbɛ nka lakana tigilamaw olu wulila ka se a yɔrɔ la yaasa dugudenw olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na u ka baara ale hukumu kɔnɔna na o la sa bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ ko baara in ko a gɛlɛyara kosɛbɛ o de la min ye Buguni sira yɛrɛ bilama a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin sen kɔni kun tɛ Bamanansi jɛkulu ye sabula baara min bɛ ka kɛ Buguni kɔnɔna na bi o dogolen tɛ maa la ka ɲɛsin Bamanansi jɛkulu olu ma nka maa wɛrɛw bɛ yen n'o ye siratigɛlaw ye olu kɔni ye nin waleya ninnu kɛ kuma tɛ nin waati in na maa minnu bɛ bɔ sanubɔyɔrɔw la olu caman bɛrɛbɛrɛnnen don ka se ka a lajɛ cogoya min na Haut Conseil islamique ɲɛmaaba n'o ye Usumani Serifu Madani Hayidara ye ale ye barosigi kɛ Haut Conseil yɛrɛ kɔnɔna na bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn silamɛw olu yɛrɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na i n'a fɔ o tun ye laɲini min kɛ barosigi in senfɛ min ye sirifukɛ ye a kɛra Haut Conseil yɛrɛ misiri kɔnɔna na Amudalayi ACI a ye kuma di bɛɛ lajɛlen ma diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a ko n'a ma ɲɛ ko olu yɛrɛ b'a fɔ ko maaw ka bɛn u yɛrɛ k'u jija u ka bɛn u k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye bolo di ɲɔgɔn ma ye u ka se k'o kɛ k'o sinsin o de kɔfɛ sa min ye bɔlɔlɔ sanfɛlaw la sa k'u bɛna dan sigi kibaruya diliw la waajulu kɛcogo ani u yɛrɛ bɛnkan minnu sɔrɔ u ni gouvernement tɛ ani laɲini minnu yɛrɛ kɛra u yɛrɛ fɛ u ka sigi u senfɛ ko ka olu bɛɛ lajɛlen lawaleyali baaraw daminɛ bɔlɔlɔ sira fɛ sa kuma minnu bɛ ka fɔ n'o ye waajulu kɛcogo ye ko k'olu fana lajɛ k'olu don bɛrɛ la u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yanni fanga ta o ka daminɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye Usumani Serifu Madani Hayidara ye ale yɛrɛ y'a sen bɔ a kɔnɔ sa kununko ka taa min ye Sheikh Yakubu Dugure ale fɛ yen Yakubu Dugure ale y'an ka diinɛ matarafa belebeleba ye an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ a ka yɔrɔ kɔni filɛ nin sa min ye Dawurabugukaw fɛ yen u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko yɔrɔ tɔgɔ ye di hôtel Olympique kɛrɛfɛla min ye Yakubu Dugure a ka denbaya bɛ yen sirifukɛ taara bɔ a ye kuma tɛ sunkalo kɔnɔna in na fɛn caman bɛ fɔ u bɛ se ka olu ta ɲɔgɔn da cogo min na bɛn ni kelenya ale sinsinni hukumu o kɔnɔna don fala ye an bɛ taa sisan kɔkan kibaruyaw la nin waati in na min ye Senegalikaw fɛ ye a kuma dayinnen don kosɛbɛ
Macky Sall kabna na ke cheboy ka nyeshi jensrege nani ale bangun soroli hukumu konnana ola sa fransika ni amerika o falai ulube Macky Sall ka ni candidature ko fe kosebe ka kenanga kiwara sorolo nye nyefoli ni deme jagulu kerengere be no ye cabinet de plaidoyer do ye falai amerika nga sénateur koro ulu chamambe o konnana fransi ulu de ta ku warduma bara be sa ga tugumina Macky Sall ale ka candidature bara me sa sigi senga tugumina u ye fere folo munu ye falai u ya ira sako Macky Sall farafina jamana chamamba bonya farafina jamana chamambe ulu ne abe jike nyu tege falai nga are ga jamana na munu me fangala bi anulu te kangelen fo falai sabula ulu ya jalaki ka ira ka fo ko mi ye jurujugu dogole no tuba bolo jamana togara no ta se sefa war milliard wolon vlama ore la ka candidature ko kuma yi a kuma chale no wolo fo fe falai me amerika nga jegulu min sigilen fleni ye ale fere fana sigi senga kuma be sika ke jamana fe bi jamana munu be no IC jamana ye ko mulute ni wati na sireo konnana ola sa mali re konnana yira la ka fo ko jegulu mai u ka nga se an fe ya nga mi amerika nga la sigiden bi ono na barake o amerika nga la sigiden kele mi fana be Niger ono na barake mi ye Burkina ta fana na ke o tukola ya saw ne IC mo go be sika nyu an famia to mi Macky Sall ale ka candidature ko kuma na fala ko mi ye Macky Sall ye akani wuli ka joina akani baran ke tuko sa bi ye jekulu nyeni olu be ka baraka ka candidature ka u ye fere chaman sigi senga ko ni ala sonama kalata nyere ala modala na na gele asoro nga kosa na Macky Sall ka ara tuye boli ke Ukraine ka ufi akuntara risika ufana fi ka to jamana kuntigala kona sera ko nywana wore ke tuguni akachala fe chebo na taula atna na bin mi Macky Sall ye fana mamunu be ka demanu be ka blasra no ye to abu nunu ye falai uya ira saka boko aka chebo ya atebo aka jamana yere yoro koi minye abafo mako candidature individual do abebo yere dinani ngani yala ngami ye farafina jekulu ye ibaro ka boko uluga jekulu tomai ulu fana ni France be baraka nyu anfe kosebe ulu de ata ola Burundi tarana ale ka chebo ya sebe unye ka sebe la darangana ya ka ira ka fo miye Macky Sall kelente falai mami be noye Michel Bachelet na Argentine ka uluka maye ale fana seme koina mi Rafael Grossi o fana be ala ale ni Rebecca Grisam ulu bela jile mulu no kujo ka nyesi Macky Sall fana ma falai minye Michel Bachelet ale re koni sengoroma donono no mami fesa o ye Chili ani Brazil ye Macky Sall farafina kele atoma kele no kale kokoroma do mi Rafael Grossi Argentine ale koni Argentine ga ma falemba ye ulu kele no kale kokoroma do kalata falai Rebecca Gian ale koni Costa Rica kai ale fana yulu ka jamana kuntigi danganya ke Costa Rica ka ufi nunu bela jile wule no kujo falai ko kalata ina droit de vote ko kuma ta ale la de jamana duru munu be nunu buga droit de veto fe ay ko droit de veto tenna ni ta fe ibi yere mine ita fe abana munu ba fe ulu be kalata yi ola sa Macky Sall mi ye Amerique ani France unu kola de un fala nu deme baw ulu be ka Macky Sall sinsi maw ya ira saka ko Macky Sall kalata yere kan ke sang ban wati no e décembre kaloe ni ala sonama Antonio Guterres ale ka baro be bampeu ka be janvier kale tlo folo samba flani mugan wolo vlama o ba soro mi nyama kura o sigira o be bla nona kerengrene ala anya kiwara soro tugumi Macky Sall sengoroma dondoli ko kanga wolo fo fe bi falai babu chama ne baka mi ba yira ka boko mi wolo fo yo utako nga uta bali aka ke cheboy uta bali aka sinsi uta bali farafina ka kuma kanda ma ayasi jamana ofuna maw blale no bi minye Amerika onye ulu blale no ka kuma ulu fe ulu semisaka do ko ina tugumna ka Macky Sall ka sugandi do na taw ulu kona na nanye kibara wara musoro anofo mawye ona mana bo wolo fo la falai amita sisa ko kan kibara to la seriao kale kele no ka chede bafla labe ba manchwale nyo wale kelali be saka sigi senga tugumina kerengrene ala minye hakilina banye sauyaye ka foko ni wati na no yusugi ku se flada obuloka ako abeko unyena uka jamana chama bebi manu nun dono no kono ula sa jamana tan fla ko ni jera ka sa Nigeria ka ufi uka wulu masri tabawo ka babu sigi senga ka irasa ka foko ka laje koi konu yusigi nunu ubeka gosi to ko ISF falai ula bandu go tube ko uluga yoroi ula were bina faga laje kuma nyonya refana ka do ni ISC che ubena kelenge chugumi ku bolo dunya maka ga chugumi na do na taw fana kono na ko fana babu be sina États-Unis ka ufi bela jilengo sigileno ka mingo no falai
n'o ye ɲangini ye ntɛnɛn tɛmɛnen ka ɲɛsin uranda ma o taara ka kɛ koyi uranda surasi ɲɛma 4 an ka maa minnu bɛ yen n'o ye Sadio ni Alu Boye ani Bagayogo olu bɔra min na Fala ye o Faki n'o ye u ka trésor ye a ye min ye uranda surasi ɲɛma 4 jalaki ko nin waati na k'olu bɛ ka Bamanci jɛkulu dɛmɛ ka bɔ min ye M23 kɔnɔna Fala ye k'u kunda Kongo kan o la sa Kigali yɛrɛ kɔni ko kangarin gɛlɛn dara ye u ka cow jɔyɔrɔ la sabula nin waati na u bɛ ka RD Congo ale sɛgɛn Fala ye funangɛni dɔ san 13 Faransikaw fɛ yen ale kɔni ye muru kɛ ka maa caman de jogi min ye a terikɛ kelen a y'o kɔni de sɛbɛkɔrɔ jogi waleya in kɛra kunungo Faransikaw ka dugu bɛ n'u b'a fɔ ma ko Rochelle maa kofɔlen kibaruya sɔrɔla cogo min na sa u y'a yira sa ko a kɔni minɛna ka taa n'a ye kaso la sabula a ka kiiri o kan ka kɛ États-Unis kaw fɛ Donald Trump a y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni diminen don wa a fununen kun min na Fala ye o ye Espagne ye ko Espagne bɛ se ka nin k'ale la cogo di min ye olu ka pankuru ka tɛmɛ a ka yɔrɔ la ka min ye Iran dasi ko a bɛ baw ma mun na ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye jagoko kɔni ye k'u bɛna jagoko jɔ ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ ko sabula k'a tɛ ka olu dɛmɛ u ka yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Andalousie ye ko mais Fala ye Andalousie olu ye silamɛw de ye Espagne Andalousie olu ye silamɛw de ye u ye waati kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan Tombouctou kɔni Andalousie u ye Tombouctou kɛ ka tɛmɛ n'an bɔra yen halisa États-Unis Fala ye ko bibi na États-Unis kɔni bɛ ka Iran kɔni bombarder su ani tile kunu ni kuna sini ko k'a ko maritaba bonyana kosɛbɛ min ye Américains ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye kɛlɛ in tile 5nan ye wa olu kɔni su ni tile u tɛna u to yen Israël fana y'a yira sa ko kunungo ko ale ye mugujugu dɔ kerun ka taa Iran kɔnɔna na ani Liban kɔnɔna na o mugujugu fana k'olu tiɲɛni barika bonyana Beirutukaw fɛ yen ko k'a sɔrɔ kɛlɛ in i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min a b'a tile 5 o de la bi pétrole o gɛlɛyara ka sababuya kɛ kɛlɛ in ye sabula min ye Iran ye maaw ka pétrole bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ Fala ye k'a ye kangari gɛlɛn da dɛ Deutra d'Ormuz ko maa y'i kun bɔ a b'i dasi Fala ye nka o bɛɛ la min ye bateau ye olu kɔni kɛlen ka t'u jɔ yɔrɔw la sa yɔrɔ minnu n'u bɛ se ka lakana ye jakuma ye kalo minɛ Fala ye k'a kɛra nin kalo in tile 3 nanzara jamana dɔw la olu kɔni bolo ɲɛnajɛ don nka anw kɔni fɛ an bɛ filenkolonw da Fala ye min ye jakuma kɛlen ka kalo minɛ maaw bɔra k'u jɔ k'a lajɛ u bɛ ka photo ta ala nin kɛra anw ɲɛna ko nin ye tare ye o la sa dugu minnu bɛ yen sa n'olu ye nin ko in ye Fala ye k'a caman u dabali de banna pewu sabula ko tile yɛrɛ sinna ka kɛ i n'a fɔ ko joli bɔnna kan ten u y'u jɔ k'a lajɛ tubabudugu olu caman kɔnɔna na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira ma Fala Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman kan ye sunkalo tile 16 o ye bi ye ala ka timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛɛ waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45